Bon, ko an ko balontan kɔnnen don, a tɛ bɛn ko Saudiya k'u bɛ balon tan. Saudiya cidenw tɛ o, masakɛw de don. Salu Fawujani, Fawujani ɲininkara ninnu na, u delila ka ɲininka ko dɔw bɛ an ka masakɛw kɛ kafiriw ye, Saudiya masakɛw kɛ kafiriw, ko a dagara an ko mɔgɔw ka bɔ u kɔ k'u kɛlɛ k'u bɔ yen. A ko nin tigi ye kuma kɔnnen fɔ. A ko masakɛ tɛ komi masumu tɛ masakɛ ye o, k'a fɔ masakɛ tangalen de don, a tɛ junubu kɛ. Masakɛ min tɛ mɔgɔ tangalen ye o, ni ciden kɔfɛ, ciden yɛrɛ bɔra yen, ni cidenw bɔra, olu de ye masumu ye. Hadamaden si tɛ ko i kisilen don ko i tɛ kataw, i tɛ junubu kɛ. Kullu bani adama kata wa khairul khata'ina tawabina tawabuna. Ciden ko hadamaden bɛɛ bɛ kataw, mɛ a ko katawkɛlaw ɲuman ye minnu bɛ tuubi de. Ni kalifa naani in bɔra a la, diɲɛ masakɛ masakɛ tɛmɛna, dɔw bɛ ɲa de, dɔw bɛ tiɲɛ de. Masakɛw ma kɛ 100% depuis naani in bɔra a la. U bɛ masakɛ min yɛrɛ jate ka fara naani in ka tilenya la ni ɲumanya la, o ye Umaru bin Abdulaziz de. Ɛ, an m'a fɔ ye, Hajjaj bin Yusufu tun ye masakɛw de sahabaw tile la, u bɛ dɔlɔ min, u bɛ mɔgɔw faga. Est ce que sahabaw y'u kɛlɛ de k'u tɔgɔ tiɲɛ ka b'u kɔ de? K'a fɔ Saudiya ye balon ta, o t'a yira ko balontan dagalen don. Masakɛw de don, u bɛ Ala sɔsɔ komi hadamadenw tɔw, kataw b'u sɔrɔ komi hadamadenw tɔw. Donc o t'a yira fana ko diɲɛ ka wuli n'o ye k'u tɔgɔ tiɲɛ. U bɛ ɲuman caman min kɛ diɲɛ kɔnɔ fa, parce que mɔgɔw kɛra u bɛ sigi ka ayiwa Saudiya lajɛ ni ɲɛ kelen de jugu. N'u ye kojugu min kɛ dɔrɔn, u b'u ka kojugu de tɔmɔ tɔmɔ u nɔfɛ. U ye ɲumanba minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ, u tɛ olu fɔ. U ye misiri hakɛ min jɔ diɲɛ kɔnɔ, u b'o fɔ. U ye mɔgɔ hakɛ min ta ka t'u kalan u ka jama in na, u b'u pase ka taa, u b'u pase ka na, u b'u kalan fu, mɔgɔw b'o fɔ. U bɛ mɔgɔ hakɛ min tuubi ka don silamɛya kɔnɔ, mɔgɔw b'u fɔ. Silamɛya sariya min b'u u kelen bolo diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔw ɲɛ b'o la. Hadamaden kana kɛ ko i bɛ mɔgɔ lajɛ ni ɲɛ kelen ye. A b'u ka ɲuman fana de lajɛ, u bɛ ɲumanba min na diɲɛ kɔnɔ. Masakɛ min bɛ sigi a ka teleso la, intɛrinɛtiw n'u b'a cari ka waso n'a ye, ne ye sunnamɔgɔ de, ne ye salafu de, Saudiya ka masakɛ de y'o ye. Hali ni Maliki Sulemana ko ale bɛ a ye sɛlɛfu de, ale bɛ ɲɛnamaya salafuya de kan, ale b'a sa salafuya de kan. Ayiwa, ale bɛ salafuya de dɛfa 100%. Aw ka dɔnnikɛbaaw yɛrɛ dɛsɛra ka salafuya yɛrɛ faamu yɛrɛ fɔlɔ. Aw ka karamɔgɔ sɛnpuluw tɛ, faamaw tɛ, mɔgɔ sɛnpuluw tɛ, aw ka karamɔgɔ yɛrɛ dɛsɛra ka salafuya faamu. Ale filɛ ka waso ni salafiya ye. Donc an bɛ min fɔ, o tɛ dalila ko Saudiya ye balontan kɛ, o tɛ dalila ko a bɛ balontan ladaga. Masakɛw de don, u bɛ sawaba sɔrɔ yɔrɔw dɔw la, u bɛ kataw yɔrɔw dɔw la. Ayiwa, o t'a to fana Saudiya ka masakɛw ye fɛn o fɛn kɛ ten, i b'a sɔrɔ u ka dɔnnikɛbagaw y'u ka nasiha n'u ka kɔnɔnajɛ bɛɛ k'u ye, u t'u to ye fana. Mais olu tɛ komi aw cogo dɛ, ka taa sigi minbari kan, a ye nin kɛ, a man ɲi, ka taa sigi dariso la, a ye nin kɛ, a man ɲi. I t'o ye Saudiya. Ni dɔnnikɛbaa dɔnnikɛbaa y'o kɛ, muftiw yɛrɛ de b'i wele ka kankari da yan, n'i ma sɔn, i bɛ taa kaso la, parce que a tɛ sunna kɔnɔ, a tɛ sarafu ka taabolo kɔnɔ. Hali u bɛ min fɔ wagati bɛɛ, ne t'a fɔ yan k'u ye dɔnnikɛbagaw ko n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn, i b'i don kaso la. Nkalon. N tun b'a fɔ yan, n y'a ye min ye Ahamada bun Yahaya Najimi, n b'a ka fatawa lajɛ, n y'a y'a kɔnɔ k'u ko Saudiya masakɛw ko dɔnnikɛbagaw kɔrɔlen de b'u bolo, u bɛ dɔnnikɛbagaw don kaso la. Ko tiɲɛ tɛ. A ko hali minnu filɛ kaso la, a ko min ye lejina dayima y'a kelen kelen wele ka nasiha k'u ye, ka kankari da u ye, u bɛ ko min na, u bɛ kuma minnu fɔ, u ka dabila, ni sunna tɛ taa. Lejina dayima ye seko bɛɛ de kɛ ka nasiha k'u ye, k'u wele k'u sigi, k'u ka tuubi ka ko min na, u ka dabila, u k'u ta dabila. Lejina dayima ye kararu sabu ka k'a di faamaw ma, minisiri ma, u y'u don kaso la. Ahmad bun Yahya Najimi, a b'a ka kitabu kɔnɔ, ka fatawa. Donc an bɛ min fɔ, Saudiya ka dɔnnikɛbaga minnu bɛ dɔnnikɛbaga dɔnnikɛbaga bɛ sunna hakika ala faamu salafu sali, Saudiya ka masakɛ tɛ maga i ma. I bɛ Ala ta fɔ, i bɛ ciden ta fɔ, a tɛ maga i ma. Mais min ye anw ta bɛ adabubaliya min bɛ ani ewa bidiya sira ni kawarija sira minnu b'anw bolo minbariw kan, ewa réseaux sociaux la, antennew la, taa sigi masakɛ bɔrɔtɔ a nani a ka lebu bɛɛ fɔ, o de tɛ olu bolo, o tɛ sariya yɛrɛ de kɔnɔ fana. Mais kɔnɔnajɛya bɛ kɛ dugu ma. U bɛ t'u fɛ, u bɛ lɛtiri c'u ma, ni bɛ se k'u wele, i b'u wele, i seko y'o de. Ciden yɛrɛ de fɔ, a ko n'i y'a ye masakɛ ye fɛn kɛ min man ɲi, ciden ko fala tubdiya, fala tubdiyahu alaniya, fala tubdi lahu, fala tubdiyahu alaniya, i kana a fɔ a ye kɛnɛ kan, ka bange k'a fɔ a ye kɛnɛ kan. Falyakhudh biyadihi waliyaqulu bihi. A ko i ka masakɛ minɛ n'a bolo ye, i kelen n'a kelen ka kɛ yɔrɔ dɔ la, i k'i ka kɔnɔnandiya kɛ a ye. N'a y'i ka kɔnɔnandiya minɛ, fajahaka o don, wa illa faqad adda allazi alayhi. N'a m'i ka kɔnɔnandiya minɛ, Ala ye min bila e k'a ka ko la, i y'o kɛ, a banna. O ni Saudiya bɛ nin de kan. Donc mɔgɔ kana nin ta ko i bɛ kɛ nin kɛ delile ko i bɛ balontan ladaga. Balontan de ladaga ni nin ye. Ni aw ye wa balontan ladaga ko parce que Saudiya y'a kɛ, sariya min bɛ Saudiya n'a bɛ bolo tigɛ, a bɛ fagali kɛ, n'i ye jɛnɛya kɛ, farakɛriw bɛ kɛ ni furu la, a y'o natiya kɛ. Mun na a t'a fɔ a ka masakɛw ka nati sariya bɛ Saudiya? Mun na t'o fɔ? Muso bɛ hijabulen don Saudiya, cɛ ni muso tɛ kalanyɔrɔ la Saudiya. Mun na a t'a fɔ ka kɛ jamana kɔnɔ yan ko parce que a bɛ Saudiya? Saudiya musow b'u damana kalanyɔrɔ de, damana musow de b'u lakalan, cɛw b'u damana kalanyɔrɔ de, damana cɛw de b'u kalan. O bɛ Saudiya, mun na t'a fɔ ka kɛ yan? Aw ka kalanyɔrɔ bɛ ɲagambilɛ. Saudiya ka kalanyɔrɔ bɛ misiriw de bɛ sali wɛrɛ la, fo bɛɛ ka bɔ kalan na ka taa sali. Baarada bɛɛ, mun na aw ka baarada hali ekoliden n'a a ye kufula dɔw, u b'a fɔ yan tɛ madarasa so ye? Mun na a tɛ a cɛ siri olu la fɔlɔ? Olu bɛ Saudiya. Ala k'an kisi k'an tanga. Donc balontan e coupe bɛ da balontan la, ni lawuraw bɛ bɔ, a bɛ mɔgɔw sugula ka bɔ faridaw la, cɛw ni muso bɛ ɲagami, o ye haramu de silamɛya sariya la. Ko Saudiya ye balon ta, o tɛ balontan ladaga. Ciden de ko la sabaga illa fi salas fi kuffi wa nasli wal hafiri. Ciden ko a tɛ daga tilonkɛ la, a ka tilonkɛ kɛ ka wari da tilonkɛlaw ko ni mɔgɔ min gagnera i na wari ta. Ciden ko tɛ daga tilonkɛ si la fo tilonkɛ saba, ka sow bila ɲɔgɔn na. Alhafiri o ye sow ye, ka sow bila ɲɔgɔn na, u ka ɲɔgɔn da, ni min ye danni kɛ, an na wari d'a ma pour sow ka entraînement jahadu ɲɛ. Aw le kofi u bɛ ɲaamew, ka ɲaamew bila ɲɔgɔn na, u ka ɲɔgɔn da, ni ɲaame min ye danni kɛ, a bɛ sara di o tigi ma pour ɲaamew ka entraînement jahadu ɲɛ. Sabanan, wa nesiri tɛgɛjiya, biɲɛ kalafili ka ɲɔgɔn da o la, ni mɔgɔ min ye danni ka na wari d'a ma pour mɔgɔw ka entraînement jahadu ɲɛ, ka tɛgɛjiya ladege jahadu ɲɛ. Ciden ko ni saba tɛ, a tɛ daga tilonkɛ si la wari ka da, wari ka ta, haramu don. Dɔnnikɛbaaw ye min fara ni saba kan, diina masayilaw musabaga, parce que o bɛ komi jahadu de. Bun Qayyim ani Sheikhul Islam Bun Taymiya ka ɲɔgɔn da diina ka masayila la, ni kuranna ɲɔgɔn da minnu bɛ ka wari da ninnu na, ninnu bɛ komi jahadu, baasi tɛ ninnu na. Donc balonta e coupe min bɛ da balonta in na, ni min ka ɲɛna i n'a ta, haramu silamɛya sariya la. Ko Saudiya y'a kɛ, o t'a ladaga. Masakɛw de don, u bɛ kataw komi hadamadenw tɔw bɛ kataw cogo min.